somo beri alhamdulillah ami ala fuka barkada ay bi ranan tuguni akeni utukalo kile sabai awo sam bafla ani samugo ani kile alsa bada sini nyesigi ani nyataka radio ode kungando ni ode frequency turaye bi kono to ani sabamuru seki mali kono ani mali kokan ko be bismillah ka sababa ke ame bololo sanfe awo keri basamage sika talla radio frequency turaye ko sebe keri ba fasiri di sabang yemin dama awo anyamono nye anga jabara nun sanfe kuna fonu na nashira awo anyira ka wulika jokera munu shere nunu nye kuna fonu nye amena ndado munu na ka wala doni yananga mawlele biso komala na monsieur le merci Lamine Dambélé yana le ka kene solo keriba anti do abada kanga do kanga jamana baye malibanye alaka jamana sutura alaka jamana bo alaka bo jugu bolole jugu kono kalta akene masta adugolen ay kene kalta alaka sama ka bo amin keriba sama ke ko mateki rema jugu ko sebe malibanye aden yere wolo malibanye mamun ko maliko an tayi maliko doron de ye do reshi takoro kiriba alaka jamana sama ka boldi nge kulu ngono ko so amin alaka na jamana nge jugu sako de amin rabbi alaka jamana nge malion sako amin kiriba sama ke ba awo trawre akifiya bo sengoro ambita kiriba isufa membulu bin obebe asama ka bo mbulo nyafalo so ma dayna parce que dit sebe angwa indépendant akabi boli kiriba isufa kolonjugu yiri abikara yere kono de o koni jamfa kolo ni passé afere de kiriba sama ke facilité sebe ngo togodi ako jogale kugala maiga bi nale ye ay wa ikalo ka fo jamana premier ministre ye jamana fanga anyamaya babulu bi ko sebe koy ako me jogale kugala maiga aka kuma kan kiriba kube ka agen ka minede facilité sebe ma Musa Sayon Kamara ke ko ako min ye jogale kugala maiga nale ye M5 RFP a président comité stratégique keriba kwa be wati jambo bi koy keriba ko M5 RP anaka nyama no shugal kugala maigay keriba janvier kalo temene akuye ay way kalo kala bo bataki la do koy bataki mi nu ya la do cour suprême na akeriba ko mi CNT ye ko ka awolanga taka boy diga shita la koy ako ma keme ani muga ni kelen mi no be CNT kono keriba ku na togo manya koy ako ku ka avocat no ye Alpha Abibu Kone aye wulika jow da ko sebe ani maître Abdurrahman Ninjalo keriba ko bataki ka sira seyro la wa bataki amne na amne baw bolo keriba smage ako min jogal kugala maigay ako kolo baba akana bi koy sabula bi min ikalo ka fo mardi ye keriba ako bi ako sikasita la bi so mala na ako cour suprême kabina jabi di ay wajabana dew ma koy ka jabi di jogal kugala maiga yala aka recours abe annulé wa aki okoni kiriba ko lu de asebe akoni be yun ulu de afo ko sebe ulu de afo sugeli ko wala maiga akwa ye mfo awati kiriba ko ni anta kalaje ako minye ikalo ka fo CNT ako jekulu min naski tuko manya koy sabula bengantu nye mie uni aywa ikalo ka fo CNT sigi bawo che no ye golo masilin tabawye kiriba ko de ikalo ka fo kota de dira bela jelema koy bebi kam madon baby kan nomuru don mais kam ma itu okoni il va se paquer Yusufa akwa gara wulika jo M5 RP bolo ani anyama comité stratégique ale nyama bolo no ye shukel ko wala maigay keriba ka kel daga ba wule kwa wati ako kuma kan shikunte me jamana ngona yam bikoy sente kachi akachi anna choko manya ako malo ma shila koy ako mi bolo ma selen tabawiye awo yuka tulumagela ke koy anuka ay waykalo ka fo awati premier ministre no ye mutarwane keriba ko sente sigim to koy aseben kelgel na carte mena asimi ko ta de fait alors no le président ye bi awati la vice président do keriba ayal tregla sebo sebena ayal tregla ma kan olu ma o le tara ku do comité stratégique kono koy o kala wale min na M5 toro na ya dembu sabula awati
ni NCNRP anaka comité stratégique no nyamaya kumbe Choguel Kola Maïga bolo keleba o ka wuli ka jɔ ka kuma kono la conférence de presse ni ay wa wuli ka jɔ bela jelen kono u y'a yira k'a fɔ olu ni mashegi ne ka k'a kɔnɔ koyi o le fɔr'u ɲɛna keleba ko ma d'u ma o ma di wa i ka dɔn k'a fɔ bi min ye Choguel Kola Maïga awa ni jamana premier ministre b'a bolo bi a ko Choguel Kola Maïga a ko devant l'histoire a kan ka jaabi k'a ɲɛ koyi a bɛ ci wa a tɛ ci keleba a kɔni laɲinina o cili ko kuma ma banza wa ni ye Choguel Kola Maïga a ko n'i y'a ta k'a lajɛ juillet kalo tile 30 ani kunu Choguel Kola Maïga a tun jɔlen don i ka dɔn k'a fɔ o maa ninnu ɲɛkɔrɔ koyi illégitime a jɔlen b'u ɲɛkɔrɔ min ye ale ka programme ye sa n'o de ye ayiwa PAG keleba ka walawalali ko la koyi ayiwa i ka dɔn k'a fɔ illégitime ɲɛkɔrɔ keleba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Fadili Sɛbɛn ko a ko Choguel Kola Maïga a ko yala ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Cour suprême a ye jaabi di bi jaabi min b'a yira k'a fɔ ayiwa Choguel a ye min fɔ o waati n'o ye janvier kalo ye ko tiɲɛ b'u bolo ayiwa i ka dɔn k'a fɔ min CNT a ka walankata ayiwa Choguel a ye baara o baara kɛ i ka dɔn k'a fɔ depuis alamisa don keleba fɔ ka se bi ma a ko o plan d'action keleba o bɛɛ kɛra fu ye wa tiɲɛ yɛrɛ la ɲininkali gɛlɛn a y'a dɔn k'a kɛ o kosɛbɛ keleba e tun ye papier don maa minnu kama ko ninnu t'a ye ko u tɛ sɔn k'u man kan k'u nacogo ma ɲa n'e taara olu jaabi pasi min ka ma wele l'olu ka sɛbɛn na don kan sugu bɛɛ fɔra ɲɛ M5 kɛnɛ kan n'i ye baara kɛ olu fɛ i ka laɲini nin y'o bɔlen o ma sa dɛ laɲini nin y'a bɔlen a ma n'o tɛ a tun b'an ka baara k'u fɛ a ko Fadili Sɛbɛn min ye Musa Sayon Kamara ye ɲininkali a y'a tɔ min Choguel Kola Maïga la koyi j'aimerais savoir si le CNT est légal ou illégitime keleba ko Fadili Sɛbɛn ko a ko n'o kɛra tiɲɛ ye a ko i yala Choguel Kola Maïga a ko e y'a dɔn cigi k'a fɔ waleya min n'i y'a fɔ a ko a tɛ sira sɔrɔ bi awa premier ministre a bɛ e bolo bi min ye coup d'état filanan ye n'o kɛra a ko bi min ye Asimi Goyita awa o yɛrɛ bɛ ayiwa i b'a dɔn kuluba kɔnɔ koyi kuluba sanfɛ Asimi Goyita jamana ɲɛmaaya b'ale bolo bi awa ka Choguel Kola Maïga wele k'e kɛ premier ministre ye bi yala i kumakan a b'i to a nɔ la wa n'a nana fɔ bi min ye Cour suprême ye a ko ils sont pas illégal illégitime i bɛ mun kɛ Isufa ɲininkali man ka kɛ nin ko la bilen koyi nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko jɔyɔrɔ ko de tun bɛ Choguel Kola Maïga la ale dan ye a ka jɔyɔrɔ ka sɔrɔ ye laɲini a mago t'o la bilen Choguel Kola Maïga a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a keleba a y'a nɛni a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye ayiwa i ka dɔn ko chef de gouvernement est différent du président du comité stratégique sabula ɲininkali kɛra a la fɛngɛ kɔnɔ CNT kɔnɔ kunun ɲininkali kɛra a la mama ye ɲininkali k'a la a ko e ka légal illégal la ko a ko bɛ cogo di a ko min ye chef de gouvernement ye o ni premier ministre o ni premier ministre chef de gouvernement de premier ministre wa ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ président du comité stratégique a ko c'est très différent o tɛ kelen ye an keleba mugu ɲini tɛ wa kosɛbɛ o don Fadili a y'a sabali ka bɔ ne bala kɔnɔ a ka bi sɔgɔmada na bɔli Fadili Sɛbɛn Musa Sayon Kamara an ka foli b'a ye kosɛbɛ an k'i ta Isufa ko n tɛ nin dabila o bɛ nɔbɔ ko la tribune ale bɛ n bolokɔrɔ halisa an ka école karamɔgɔw kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigidaba 3nan sigidaba 6nan n'o ye commune 6 ye ale ye syndicat minnu bɛ yen nɔ ni o ye école karamɔgɔw ka syndicat ye Isufa olu u ye wuli ka jɔ kɛ halisa k'u ɲɛsin lajɛ ma lajɛ min n'u bɛ ɲɔgɔn waleɲuman dɔn ka ɲɔgɔn bilasira ani ka ɲɔgɔn banban Isufa min ye article 39 nin ye ko fɔ a ka lawaleya min ye Union Malienne des Aveugles du Mali n'o ye an ka fiyentɔw jabala ye commune 6 kɔnɔ Falajɛ u taara yen fa dɔgɔkun tɛmɛnen ye ko dakɔnɔ ɲe commune 6 lakɔli karamɔgɔ minnu n'olu bɛ syndicat nin na kɔni Isufa ninnu ka laɲini u b'a ko kan koyi u b'a yɛrɛ ka fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu tɛ se ka nin ko bila ten
article 39 fa kala waleya min ye u ka coordinateur n'o ye Mamadou Diallo ye commune Sisi ale tɔgɔ la ale de tun ye a ko ɲɛmɔgɔya ye ko ɲɛmɔgɔya tun b'ale de bolo Isufa a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la école maître u ye wulikajɔ mun kɛ Isufa k'a tɛ tɛmɛ nin kan nka min ye nin kalo damadɔ in ye ko u k'a bila u kunna ko si kana n'i kun to ni jigin ko ye walasa k'u k'u cɛsiri fo article 39 ni a ka lawaleya ka sababu kɛ premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga olu tun bɛ wulikajɔ fɛn fɛn kɛ k'a sɔrɔ ale m'a kɛ premier ministre ye ko Sogɛl Kokala Mayiga tun bɛ u bɛɛ wele kɛrɛfɛ wa a tun bɛ fara u caman kan k'a fɔ ko bon an ka nin kɛ tan an ka nin kɛ tan walasa nin ko ninnu ka ɲɛnabɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔnɔna la wulikajɔ fɛn fɛn kɛra Sogɛl Kokala welela wa a ma wele o ka a nɔ yera a bɛɛ la ko n'a ma ɲɛ ko o kɛra premier ministre ye bi ko o filɛ k'i kɔ don olu la ko Sogɛl Kokala Mayiga ta in ye janfa ye dɛ n'a ma ɲɛ ko a ye olu janfa tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni tun bolo Sogɛl Kokala Mayiga kɛlen premier ministre ye olu kɔni bolo kɔnɔ mɔgɔ dɔ de kelen filɛ nin ɲɛmɔgɔ ye min ye olu ka laɲini a yɛrɛ bɛ laɲini min kalama ko o bɛ lawaleya ko tiɲɛ la ko an bɛ don min na ko bi école maître ko u n'u ka syndicat k'u kana n'a dogo ɲɔgɔn na dɛ ko tiɲɛ tɛ baden fɛn ye ko Sogɛl Kokala Mayiga kɛlen don k'i kɔ don olu bɛɛ la bi wa k'a y'u janfa wa fɔ f'a bɛ k'i kɔkɔda min kan sisan o ye jumɛn ye walasa olu ka laɲini ninnu ko k'a bɔ a ma koyi ni o dun kɛra o tɛ bɛn dɛ yanni Sogɛl Kokala Mayiga a k'a dafa o la ko u fana k'a yira kabini sisan min ye Mali kalanko ye ko u kɔni u bɛn'u sen da a ko kan koyi ka sababu kɛ u bɛna ɲɔgɔndan minnu kɛ ekɔlidenw bɛna ɲɔgɔndan min kɛ ko Isufa ko a nɔti u tɛna bɔ ka di ko jaabi tɛ bɔ jaabiw fana tɛ bɔ Gabriel Tieno ale de y'a da se nin ma an balakaw fana ye ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye muso jɛkulu min ni olu bɛ ekɔli karamɔgɔya la olu ye ɲɔgɔn ye cité des enfants kɔnɔ Isufa u y'a yira k'a fɔ ko ni o fana ma fara ɲɔgɔn kan u n'u ka ɲɛmɔgɔ n'o o ye Aïda Bagayoko ye Madame Kante ni u ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ladi ka ɲɔgɔn bilasira ka kuma ɲɔgɔn hakilinaw ɲininkali kɛ ka sababu kɛ ekɔli ko a bɛ ka taa cogo min na nin ye ko a ko cɛ man ɲi ekɔli maître tɛ sunɔgɔ la ekɔli ko yɛrɛ bɛ ɲɛmaa minnu bolo olu fana tɛ sunɔgɔ la n'a fɔra ko société civile bɛ yen u fana ka société civile wele u ni société civile ni maaba caman u ye ɲɔgɔn ye ka kuma kɛ cité des enfants kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka ko yɛrɛ tɛ kalan min ye san o san ko ka kalan sauver Isufa ko tɛ ko ye dɛ olu ka laɲini yɛrɛ ye min ye o ye tiɲɛ yɛrɛ Mali yɛrɛ kalanko a ka bila ba la o ka fisa nin cocaco in ye ko u ka lajɛ in kun kɔni de o ye Seydou Male ale ka laseli nin ye ka bɔ groupement des femmes éducatrices du Mali ale tɔgɔ la olu ka lajɛba min kɛra c'était des enfants kɔnɔ babu ɲana Keliba Isufa an bɛ to facilité sɛbɛn kɔnɔ indépendant a ka bi bɔlen facilité sɛbɛn ba la rédaction jamakuru bɛɛ lajɛlen Keliba a ko an ka taa fana ko ye a ko nin ye a bɛ waati janbɔ bi Keliba nin y'a ma joli n'a ye bi Keliba ayiwa i ka dɔn k'a fɔ fagali banbali a bɛ da u ka fana ko ye insécurité totale a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye dimanche tɛmɛnen wɔɔrɔ awa ka taa bila a tɛnɛn na n'o bɛ bɛn uti kalo tile 2 ma Keliba ko kamalen dɔ koyi ko ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a su yera min ye siraba kanna ye koyi Segu sira kan Keliba ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko denmisɛnnin ka don koyi a tɛ tɛmɛ san 18 bɔɲɔgɔnko kan Keliba kamalen a kɔni yera mais kunkolo Keliba ko ma ye koyi kunkolo taar'u bolo Keliba Samake i tɛ nin fɔ e ma nin fɔ don wa kosɛbɛ campagne waati campagne bɛ ka se an k'a fɔ k'a bara kolon fɔ n'an m'a fɔ sini ma mɔgɔw bɛ jigin an na dɛ ɲɛmɔgɔ ɲininaw de nɔ don Keliba Samake Isufa parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye uti kalo tile 2 ye koyi Keliba minnu y'u magɛn tuma sugu calan t'u dilanin fɛ Keliba a ko i ka dɔn k'a fɔ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ quartier min n'a bɛ fɔ ma ko Bajalan n'ale bɛ ayiwa fana kɔnɔ Keliba a ko kamalen n'a bɛ san 18 bɔɲɔgɔnko la a ko kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kamalen a dalen bɛ kɛnɛma ye Keliba kunkolo o taara n'o ye koyi introuvable la tête est introuvable u ka kunkolo ɲini dɛ
Isufa ni yanta kalaje fadili sebengo a ko ni ye waleya ye waleya ni ta siɲɛ fɔlɔ ye koyi fana ana laminu na awa fo ka taa se segu kɔnɔla la koyi a ko min ye nin waleya ye a ko bi a min ye i ka dɔn k'a fɔ force de l'ordre ye min ye lakana ye keriba maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ Kayi fo Kidal o bɛɛ ko bɛɛ jɔrɔlen koyi bɛɛ sirannen lakana o tiɲɛna pewu ka da kan nin n'a waleya sugu keriba ko a bɛ maaw jatigɛ koyi kunkolo adamaden kunturu o bi ye mɛ kunkolo ti ye keriba ko siranko don jatigɛ ko don ɛni fana a ka bi bɔli Fadili Sɛbɛnba la rédaction an k'i taa an bɛ taa politique bunakun kan Isufa tayi min ye fasodenw ye ka wulikajɔ kɛ ka maa dɛmɛ ka maa min dɛmɛ ko maa min n'ale ale ni jamanakuntigiya kan Isufa ko Modibo Sidibe an bɛ don min na ko bi a limanaw a dɔnbagaw olu ani minnu bɛ Modibo Sidibe ale nafa dɔn minnu b'a kalama k'a fɔ ko faso in ale jɔli la Modibo Sidibe n'i y'a d'a ma ko olu de kɛlen don k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛrɛfɛ sisan u bɛ ka welewelemaadaw kɛ ɲɔgɔn ye u bɛ ka ɲɔgɔn yew kɛ Isufa ka jɛkulu k'olu sigi ko Mali k'a marabaga jɔnjɔn min bɛ yen bi in na siga tɛ min t'a la ko Modibo Sidibe don dɛ legal segukaw olu ye nin fɔ u ka jɛkulu sigilen ko olu bɛ taa fɔ Modibo Sidibe a ka kɛ jamanakuntigi ye tribune an y'a bɔ ale ka bi laseli kɔnɔ